kuma daminɛ fɔlɔ ko charte u ye constitution bila kɛrɛfɛ e dun bɛ constitution kura de kɔnɔ min baara bɛ ka kɛ i bɛ ka t'i sara cour constitutionnelle min na o cour constitutionnelle bɛ constitution kura ka sariya de kɔnɔ n'a bɛ fɔ o ma ko disposition transitoire u ko k'u b'u sɛmɛ u ka kuma kɔnɔna na charte révisée la o kalamani 22 u bɛna u sɛmɛ o min fɛnɛ la o kalamani 22 ye kuma 2 de fɔ kuma fɔlɔ ko transition hakɛya a b'a daminɛ kalo 6 ka taa san 5 la jamanadenw ka bɛnkan de y'o ye le choix souverain du peuple malien alinéa 2nan o ko ko kalafili bɛ transition bɛ ban n'an ye président kalafili kɛ kuma min na o président ka sɔrɔ ka kɔma segin kɛ n'i y'i banba nin 2 kan est-ce que wagati min fɔra ko est-ce que o sera wa o ma se n'i nana ko président ye décret ta président ye décret mun ta a y'a ta k'i sinsin sariya sunba dɔ de kan o sariya sunba fɛnɛ de ye charte kelen ye président ka décret tɛ se ka yɛlɛ sariya sunba sanfɛ wa olu fɛnɛ bɛ k'a fɔ k'u bɛ taa sira mun fɛ ko vide juridique bɛ ou bien vide constitutionnel bɛ sariya sunba kura dontɔ b'a la a ko ne de kelen dɔrɔn de ye sariya sunba ye Mali kɔnɔ wa ne fɛnɛ ye yamaruya di constitution kɔrɔ ani charte n ye kalamani 89 ani kalamani 90 ta ni yɔrɔ min na ni ne tɛ se ka baara kɛ yen ni ninnu ka baara bɛ se ka kɛ o bɛ don ba la mais fo n'a y'a sɔrɔ a bɛ ne sɔsɔ ni yɔrɔ yɔrɔ bɛ ne sɔsɔ o tɛ se ka lawaleya donc n'i ye nin jateminɛ i bɛna ye k'a fɔ hali cour constitutionnelle min n'u b'o sara o la o bɛ disposition transitoire kɔnɔ CNT u bɛ disposition transitoire kɔnɔ donc ninnu ka kuma si sirilen tɛ sen kan mais ni nin fana ye tiɲɛ ye ko transition banna mais munna an t'a fɔ tiɲɛ kelen ko gouvernement ka taa ka bɔ yen mais u ko de ko ka fɛn dɔ sigi sen kan min bɛ kalafili labɛn kɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛ fɛ u da ka don tulu de la u bɛ kɛlɛ de la ninnu ma deli ka sɔn ninnu de wulikajɔ kɛ transition contre la ko coup d'état kɛra u b'o sira kelen de fɛ donc k'a f'i ɲɛna dɔrɔn ninnu ka laɲini bɛɛ bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ dunta ɲini de la. Ayiwa e ka yetaw ye mun ye sabula ɲɛmaw ma kuma kabini dansigikɛla fanga waati la fo kana se bi ma. ɲɛmɔgɔw tɛ se ka kuma fila fɔ ɲɛmɔgɔw bɛ to jamanadenw ka kuma de kan jamanadenw ye mun fɔ ɲɛmɔgɔ ɲɛna ko a y'an ka jamana an ka so a y'a jɔ kalo 6 ka taa san 5 la o jamana ɲɛmɔgɔ ko o de bɛ assise kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye décret ta ko bon comme a ko k'an ka jamana de jɔ kalo 6 ka taa san 5 la anw bɛ san 2 ta fɔlɔ k'a lajɛ o de ye 24 mois ye e ko i bɛ fɛ ka mɔgɔ ka so jɔ so bɛna jɔ kuma min na k'a bɛ ban nɛgɛko yer'a la o ma sɔrɔ cɛncɛnko yer'a la o ma sɔrɔ simanko yer'a la o ma sɔrɔ a kan ka jɔ yiri minnu kan o ma sɔrɔ est-ce que i bɛ se k'a fɔ ko so jɔra wa bon ni so ma jɔ sotigi ye wagati min fɔ i bɛ taa o de fɛ ni jamana ɲɛmɔgɔ k'a bɛ kuma bi a bɛ na mun de fɔ jamana mɔgɔ yɛrɛ kun mago tɛ ka décret yɛrɛ ta mais décret in taara mun fɛ ni mɔgɔ kelenw de taara CEDEAO kɔnɔnɔ suruku ka taa bɛɛ kɔnɔnɔ suruku Mali kama ɲɛmɔgɔw fɛnɛ y'a jateminɛ n'i bɛ jɛkulu kɔnɔ i bɛ kuma dɔw fɔ ka baara dɔw kɛ ni o ye mais u ye kalo 24 min fɔ a kun ka d'anw ye ka élection ban ni o ye mais o kɔnɔna la constitution kura nana o kɔnɔna la MINUSMA taara o kɔnɔna la gɛlɛya wɛrɛw kɛra o kɔnɔna na batonw attaquera o kɔnɔna la minnu ye accord signé olu yɛrɛ kɛra jugu ye bon n'i ye nin bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛna élection kɛ cogo di n'a ma ɲɛ politique maaw bɛ fɛ ka taa kalafili la e bɛ se ka mun f'u ye an b'a fɔ an ka politique mɔgɔw ye u ka misali ta Sénégal kan Sénégalais kɛra u ka dugu fɛ cogo min na u fɛnɛ ka kɛ Mali fɛ ten u ka misali ta Faransi min ka parti u ka parti bɛ Faransi min na ni ko bɛ Faransi dugu kan Faransi politique mɔgɔ bɛɛ bɛ Faransi dɛmɛ k'u fɛnɛ k'u ka jamana dɛmɛ mais u ka bɔ yɛrɛ sago kɛ ni yɛrɛ kungo ɲini na sinon Mali mago tɛ politique kɛla la bi dɛ Mali mago bɛ malien bɛɛ ka don da kelen fɛ an bɛɛ ka bɔ da kelen fɛ fanga ye Ala ta ye jɔyɔrɔ ye Ala ta ye mais an ka miiri an bɛnbaw la an ka miiri an kɔ la walasa diɲɛ mɔgɔ ka ɲɛbɔ anw fɛ mais an kana to diɲɛ k'i bolo ɲɛsin anw ma ko malien de t'a faso fɛ Ala k'an kisi o ma hakɛto bɛ nin na salala Mamadu